mais on connaît deux sur la samedi commentaire que fait. Quand on a taré, il joue en dehors en il est là. Ah ouais. Tu fais journée. Amin. Bonjour. Ah tiens. Tiens il va dans tiens. Ni le boulot qu'on a mis sur la main. Ah tiens, c'est un peu. Tiens va dans plan. Comment nous revenir boulot mais tiens l'intérieur fin arrangé. Ah tiens qui arrangé na fo tout du melatan. Boulot là. Mais quand vous nous revenir boulot. Moi je fais la biga chambre comme ça. Tiens na tout manière. Yoro sans ne boto de fleur bararo la tane kan anta. Jisiter ka kila ka yela tuku. A chama no ne sengene baro no buzu. Tiens le saoui. A chemi fam sen me nyon chala le boro te gela me me fika fin sengene no jisiter ne kan ka yela tuku nyo. Tiens ni ba che segen tu isa. Esi bi en fuma ni oui no fuma ni ko ko ni ma ni bi sam do no da. Me buzu ta parti maro to wela ta chamuri pasta do no achi. Ubi demeli be fleur. Ni war be ni bolo ko ta chambre ta ne be se mayana. Na ne se ni mano war de timbo. Mandi ni wara jifina. La chefuwa te fa comme il y a incité wa. Itela gana ne be ngabe champula ngabo wa chi. Wati na chi. Mais iga to go bela nga chi gana na teme 30 minutes kan wa chi. Na chi 30 minutes de la ja. Esi mi afuma. Igo go waja. Iu. Fuwa te nga chi a wole gana me labe ngabo. Ai do be dala ha. Ah afka kana. Fuwa ti nga chi. We. Até a muito mais novo. Ah, tinha fumado de novo, tudo mal agora. Awa. Hey. Awa. Allah. Walde mon masa. Awa. Hey. Sebenarnya cek di mana mana cara. Bozo. Répondre direct. Mais il fallait me courir dans. Il faut qu'il me revienne à un chandima. Il faut que je plan bege kata dogo dalejo. On est bien moune gen nasa. Bota sur la rama blaire di dogo ma. On est fana willa samna balfu bine dala kone ga warda alima. Kalim na tasu. Bolu mana mana kone manne bozo bi yankobe kalama. Mais fana ba blan na. Do. Mais mi fait bigi nyawo kone tiga jabi. Ni fana msien. Chewe ga fo adese ga kuma fana. Dogoni ne ko do wi. Na foro bozo ya fiwe ya shamu de patiento ire. Ya ne shitori.
même fi wuli ka taa ka ti yɛrɛ lafiya yɛrɛ parce que o diɲɛ kɔnɔ ko foyi mana wari o a bɛ sɔn ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ wari fana kama wuli ka bɔ ne ka so in kɔnɔ ayi a fɔ ne kɔni si tɛ ka kuma ta ala masa bozo ne mago sa n bɛ taa nin fɔ jɔn ye est-ce que tiɲɛ yɛrɛ don ala Et dehors, arrête au nez. Ça va? Oui, ça va. Ayiwa basi tɛ. Mɔgɔ dɔw wulila ka taa plainte don an fɛ yen arrondissement na yen. U k'a ma ko tile filɛ nin na ça fait 2 jours maintenant ça veut dire ko odeur sugu dɔ mɛn ka bɔ i ka yɔrɔ la o ma se ka awɔ. Bon ne comme ne tile fana tɛ du kɔnɔ yan. E kelen tɛ du kɔnɔ tugun. C'est toi Lamine non? Bien sûr c'est moi. Odeur in bɛ ka bɔ e de ka so. Ne ka so tuguni n bɛ ka mun f'i ye patron ne kelen tɛ du in kɔnɔ mɔgɔ ka ca du kɔnɔ yan. Lamine. T'as quelle preuve contre moi? Lamine. N'i y'a su fila de i bɛ dingɛ sen na. Su fila ne dingɛ segin. A photo b'an bolo a vidéo b'an bolo dafasa gɛlɛya t'a la. N tigɛ lajɛ ne bɛ dingɛ segin ka mugu la. Patron jɔn bɛ ka nin jugu nkalon ta k'a da ne la ka taa fɔ a ye. Ninnu tɛ ne ka baara o ne tɛ dingɛ segin kɛ. Lamine. Mɔgɔw ye nin bɛɛ d'an ma i y'a faamu et puis ne yɛrɛ nana ka na n ka enquête min bɛ ne sigida la yan bɛɛ bɛ k'a fɔ n ɲɛna ko nin waati laban in kɔnɔ i t'i yɛrɛ cogoya la quoi i cawulen don dɔɔnin. Ayi ne caw mun ne patron ne lajɛ foyi tɛ ne la ka caw wa. I k'i hakili sigi hali ne kuma tɔgɔ e fɛ e ja bɛ ka wuli cogoya min na i b'a dɔn ko ça va pas ɲɛma hakɛ to n bɛ n ka baara kɛ i ka dayɛlɛ n ka n ka baara kɛ. Don dayɛlɛlen don. Ayi i ka chambre kɔnɔna kɛ i bɛ don b'a lajɛ de. Kasa in bɛ ka bɔ yɔrɔ min na fo ne k'o dɔn o baara de bɛ ne bolo an ka taa. Dayɛlɛ sa i bɛ ka mun kɔnɔ? Bilaye. Donc, si je comprends bien, mɔgɔ de salen b'i bolo yan nɔ. Patron ne nɔ tɛ o. E nɔ tɛ a bɛ jɔn ka so kɔnɔ? Bɛɛ b'a fɔ cɛ mun na bɛ ne ka so de kɔnɔ bɛɛ yɛrɛ b'o de fɔ mais ne kɔni nɔ tɛ. Nin de y'i ka su fila dingɛ sen kun ye. E kelen bɛ se ka hadamaden su dɔn wa? Patron ye jɔn ka explication d'i ma sa. Ne mago t'o explication na. Ne mago t'o explication na i bɛ t'o ta tu as des comptes à rendre à la justice i bɛ t'o tɔgɔ ɲɛfɔ justice. A sɔn explication d'i ma sa. N ko mago t'o la. Nin ko in na ala dɔrɔn kelen de bɛ se ka ne ladiya nin ko in na. N bɛ min f'i ye i bɛ t'o ɲɛfɔ procureur ɲɛma tu es en état d'arrestation pour meurtre. Attends.